Wala donna k'a fɔ ka kɛɲɛ ni ɲɛnaminimafɛnw tali kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ yaasa dɔ bɛ se ka fara u fanga bonya kan kulu dɔ sigira ministre sow ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ fɔ a kulu ma ko MILD wa ni o nazarakan ye mission interministérielle de coordination de la lutte contre la drogue ye i ka dɔn o min sigira sen kan yaasa ministre sow bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma u tali kɛlɛli ma o baaraw n'u donna i ka dɔn ayiwa kunungo kɛnɛ min ni a kun ye ayiwa yaasa ministre sow bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan hali bi ka kɛɲɛ i ka dɔn ɲɛnaminimafɛnw ni o ye dɔrɔgu jugu tali ye ka o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ hakilina dɔw min ni n'u donna ministre sow min ɲɛsinnen don ayiwa jamanadenw ka kana sabatili ma yaasa an ka faamuya caman sɔrɔ a tɔ la ni kulu in bilali la sen kan Fanta Kante kun bɛ ORTM ka dɔnkɛwari tɔgɔ la. Ka da ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ bonyali kan an ka jamana ɲɛmaw ye sariya dɔ ta san 2015 ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan mun bɛ a ko kɛlɛ. O kulu mɔgɔw de ka ɲɔgɔn yeba fɔlɔ kɛnɛ sigilen filɛ lakana minisiriso kɔnɔ. A kun ye ka hakili jagabɔ kɛ u ka baara taabolo kan. Commission 5 de don. 5 min don a bɛɛ b'a kɔnɔ. Commission fɔlɔ o ye commission sensibilisation prévention o kɔrɔ bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ. Commission filanan o ye commission politique et stratégie. Commission wɛrɛ bɛ yen o ye commission prise en charge o sabanan ye. Naaninan o coopération internationale ye. Duurunan maintenant o ye commission répression. Voilà, répression bɛ yen ka ban mais u bɛ bila commission kɔnɔ parce que u ka baara ka dɔ fara u ka baara kɛwale kan. Ni commission ninnu bɛ ka baara bɛna kɛ min ye ka politique nationale de lutte contre la drogue bila sen kan ka tila tuguni ministère bɛɛ k'a ye k'a fɔ u sen bɛ kɛlɛ in na. Ni hakilina in lawaleyali la a ko ɲɛmɔgɔya kalifalen don an ka lakanako minisiri la a ka nɔrɔbila ka laseliw la kɛnɛ in kan a ye laɲini kɛ. An bɛ don min na comme bi drogue kɛlen don ka tiɲɛni yɛrɛ de kɛ a denmisɛnnin a cɛman a n'a musoman hali mɔgɔkɔrɔba dɔw u mako salen don drogue bolo dugu dun ni drogue ye jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ dɔrɔn baara ɲɛnama tɛ se ka kɛ kosɛbɛ tɛna se ka ye or an dun bɛ sɛbɛ de nɔfɛ o de kama ɲɛmɔgɔw y'a fɔ an ka wuli ka jɔ drogue ko in na maa ma n'olu de kan ka kɛ commission in na u ka commission ninnu sira tagama k'u ka baara kɛ a ɲɛ yɛrɛ ma o ye kelen filanan ye min ye jamanadenw ye bɛɛ k'i yɔrɔ janya ɲɛnaminifɛnw na fɛn fɛn bɛ mɔgɔ ɲɛnamɛ a b'i bɔ hakili kan ka mɔgɔw wele u k'a faamuya min ye drogue yɛrɛ de ye quoi munna u kan k'u yɔrɔ janya a la. Ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛlikulu in bɛna to ka nin sigi ɲɔgɔn 2 kɛ san kɔnɔ walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati n'o ye ka drogue kɛlɛ pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ.